tenyumanye fiyo ala ka dugu mage ngayen ko ni nyama joy gito dugu ala ka nyuma boyen ko yena suro nya sugo minge nende mawuli ka se gito dugu nyente ko yana maye sabla abina nyunu bonson belatunu menga ne korosimbo Shufre ga wuli ka mɔgɔ kɛlɛ ma yan faamuya a fɔra ɲɛ ko saya ye kelen de ye nka n de bɛ wuli ka taa kɛlɛ in na janni n ka taa kɛlɛ in na fɔlɔ fakiyɛ min bɛ n bolo n'o ye marifa ye n'a sɔrɔ ni n bɛ taa kɛlɛ in na ka taa su ye kɛlɛ ka kɛlɛmasatigiya ta ni n bɛ taale ka taa sa kɛlɛ in na tasuma ka wuli marifa kun na ni de bɛ to kɛlɛ in na n ye n faamuya mɛ nka silan tɛ saya sa n taara kɛlɛ in na n bɛ sa n ma taa n bɛ sa n bɛ taa su ye kɛlɛ ka kɛlɛ in masatigiya tɔgɔ ta yanni n ka to so yan dɔ ka sa fugariya la n bɛ wuli ka se gitɔ dugu mɛ nka yanni n ka wuli fakiyɛnw kungerenw n bɛna n ka so kalifa u la sabula n bɛna taa kɛlɛ la wa n bɛ taa n bɛna halisa ni gitɔ dugu ka jan nka n bɛ taa fiɲɛ fɛ Musoni misenu waluloni katile labi tanindala nala saya wati barase ala bolo